بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. بدو أمبي أوفو ni andun kanyi wajulu emission kono yili bizon ale sanfɛ n'a fɔra wajulu ye bilasirali de ye. bɛɛ bɛ se ka kɛ wajulukɛla ye, mais wajulu ye différent de ye. dɔnkilidala bɛ se ka wajulu kɛ a ka dɔnkili kɔnɔ ka mɔgɔw guider ka taa chemin ɲuman kan, i n'a fɔ a bɛ se k'a kɛ a contraire la cogoya min fana na. min bɛ mɔgɔw guider ka taa sira ɲuman kan, a kanubagaw ka ca Ala fɛ olu bɛ k'o mɔgɔ ye. min fana bɛ mɔgɔw guider ka taa sira kan min bɛ dan sago mɔgɔya kan, ka ca Ala fɛ fana o fana kanubagaw olu bɛ kɛ o mɔgɔw ye. min fana bɛ n'i sigi ka kuma alisilamɛya diinɛ kan, ka silamɛw guider k'u ka sira yir'u la, nin de bɛ bɛn silamɛya kɔnɔ, nin tɛ bɛn silamɛya kɔnɔ, a bɛ fɔ o ma ko diinɛ laselikɛbaw. diinɛ laselikɛbaw olu bɛ yen, mais wajulu ye bɛɛjɛ baara de ye, bɛɛ bɛ se k'ale kɛ. mais kuma dɔ la wajulu n'i y'a jateminɛ baara gɛlɛnba de don, baara min b'a la n'a bɛ se ka société dilan n'a kɛra kɛcogo ɲuman na, ka hadamadenw dusukun sabati k'u hakili sabati, ka mɔgɔya fini ɲuman don u kan na, u b'u ka diɲɛlatigɛ kɛ hɛrɛ la, u tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔ ma, mɔgɔ yɛrɛ tɔɔrɔ tɛna na se u ma, n'a fɔra a fɔcogo ɲuman na yɔrɔ min na. o tuma na diinɛ wajulu kuma jumɛn n'i bɛ n'ale kɛ, i ka kan k'i yɛrɛ kɛ cogo di? i ka kan k'i yɛrɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ? i ka ŋaniya fɔlɔfɔlɔ o kan ka kɛ de, jɔnw mago bɛ nin fɛn in na, nin fɛn in ka kan ka yir'u la k'u guider ka taa sira kan pour u ka diɲɛlatigɛ a n'u ka Ala cɛ bɛ se ka surunya cogoya min na. mais ni wajulukɛla ka ŋaniya bɔra o minɛn kɔnɔ, k'e bɛ fɛ ka wajulu kɛ de, cari e yɛrɛ n'a dɔn, cari e na relation sɔrɔ, cari e na bonya sɔrɔ. n'i ka niyatu nana o minɛn kɔnɔ dɔrɔn, baara in kɛli bɛ gɛlɛya i bolo. a bɛ gɛlɛya i bolo ni jumɛn ye? parce que i na dɔn taamasenw, i bɛ boli olu siraw de kan. tuma dɔ la o mana k'a si o si ye sa, hali n'o bɛ dan sago diinɛ yɛrɛ kan, e ka ɲinifɛn ani ka yefe tɛ k'o ye bilen. e ka ɲinifɛn bɛ kɛ dɔrɔn objectif ka sɔrɔ ye. mais ka sɔrɔ n'i y'i kalasiya ni Ala de ye, e bɛ fɛn o fɛn ɲini fɛn dafɛn wɛrɛw bolo, Alahu Taala de bɛ o dafɛnw bila sisan, olu yɛrɛ de bɛ to o ɲini e bolo. Ala bɛ jɔnw karaba k'u di i ma. k'u karaba k'u di i ma kɔrɔ ye jumɛn ye? nin bɛ ka ne Ala ka diinɛ dɛmɛ. ne Ala yɛrɛ ka kan k'a dɛmɛ cogo di? hali ni mɛlɛkɛw de bɛ yɛlɛma ka kɛ adamadenw ye, ka fara jinɛw kan, Ala b'o fanga d'i ma pour que diinɛ in a ka se ka sinsin. mais n'i ka ŋaniya yɛlɛmana dɔrɔn, n'Ala ma fara i kan, o bonya min b'i ye i t'o sɔrɔ. n'o laseli ye baara ye min n'a ka gɛlɛn dɛ. kuma baara a ɲɔgɔn baara gɛlɛn tɛ.
a ɲɔgɔn baara gɛlɛn tɛ o tuma na aw yɛrɛ minnu bɛ silamɛya kɔnɔ fo a k'a dɔn ne tɔgɔ ye karisa ye ne tɔgɔ ye karisa ye o jalan t'a yira k'a fɔ e ye silamɛ ye dɛ fo baara bolo dɔ de ka kɛ e yɛrɛ bolo silamɛya kama silamɛya jɔli kama min bɛ mɔgɔw dusukun n'u hakili sabati n kalalen don n kalannen t'o la ni diinɛ jahadi tun wulila kira tile la maa o maa ko k'i dan bɛ ala la i dan bɛ mamadu ka cidenya la a bɛɛ tun bɛ bamuru ta ka tugu kira nɔfɛ ka taa silamɛya diinɛ k'a darapo kɔrɔta min bɛ se ka nafolo bɔ ka kɛlɛkɛdenw k'u surafana o b'o bɔ min seko yɛrɛ ye ka ji soli k'a di mɔgɔw ma kɔlɔnw na ka taa ɲɔgɔmɛw sariji n'a ka bamuru ye ka n'a di mɔgɔw ma o b'o kɛ mɛ tufasiluya de nana silamɛw la bi diɲɛ laban tile na n'o ye farifa ye ka silamɛya baara bɛɛ to karamɔgɔw ma ni ko wulila silamɛya tɔgɔ la dɔrɔn i b'a mɛn ten ɔ k'a taa karamɔgɔw ɲininka silamɛ dɔ de bɛ sin k'i cɛ ka bɔ yen k'a taa karamɔgɔw ɲininka e yɛrɛ ka doni tata fɔlɔ don e de b'i ɲɔ a la fɔlɔ k'i sin ni karamɔgɔ k'i sin n'a ye karamɔgɔkɛ ma o fana b'i dɛmɛ a bɛ jɛ k'a ɲu k'a kɔrɔta ni diinɛ sabatira yɔrɔ o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛya k'a hakilinaw faamu cogo ɲuman na o yɔrɔ bɛ sabati dɛ silamɛya ka sinsinbere ma kɛ foyi ye ni jogo tɛ a fɔlɔ ko n'i dara ala la ka da mamadu ka cidenya la k'i k'i tilen bɔn i tilen o définition yɛrɛ dama fɔlɔ fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ k'a interdit ko muso o muso t'i ta ye a somɔgɔw m'a d'i ma a fa m'a d'i ma k'i kana mɔgɔ la da o to yen n'i ye woro bɔ min nɔfɛ k'o y'i ta ye o ka d'i ye cogo min o kɛ ten ko bi se k'o ta 1 2 3 fo 4 i diyaɲɛta ta fo 4 mɛ kana tɛmɛ violence sira fɛ kana se musoman min t'i ta ye n'e sera a ma e y'a tiɲɛ cɛ min bɛna taa ta e yɛrɛ y'a mɔgɔ e y'a tiɲɛ pewu k'a ban pewu k'a bilo ɲɛ o bɛna taa ta sisan c'est comme ale taara kungo de ta kana bila a yɛrɛ da la i y'o ntɔɲɔ wa i m'o ntɔɲɔ donc ni e bɛ min fɛ dɔrɔn e k'o choisi o kɛra jɛman ye o kɛra finman ye o kɛra sugu o sugu ye sa k'i k'o ta o bila i ka so a ye valeur di e yɛrɛ ma ka valeur di muso ma den minnu bɛna sɔrɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ ka valeur di olu ma ko wali nafolo to yen k'i kana suɲɛli kɛ suɲɛli wari min t'i ta a to yen hali a dɔrɔmɛ n'o fɔra a fɔcogo la ko mɔgɔw y'o minɛ ka baara kɛ n'o ye o minɛna yɔrɔ o yɔrɔ sabati ni basigi bɛ kɛ yen dɛ ko i kana nkalon fana tigɛ k'ali ni bɛ sa mamadu nana ni diinɛ min ye a mana foyi kama diɲɛ dilanni kɔ nɔgɔ t'a la taasi t'a la tuma dɔ n'i ye nɔgɔ ni taasi y'a la tuma dɔw o bɛ bɔ a fɔbaa dɔw la wala min y'a kalan n'a m'a faamu o bɛ se ka bɔ o yɔrɔ a turu tɛ se ka segin silamɛya ma dɛ silamɛya ye fɛn yelen ye nɔgɔ si taara wa nɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka don a ra innal diina inda allahi islam an ka kuranɛ ye min sɛbɛn an ye n'an b'o kalan o de ye ko ala ka diinɛ k'o de ye silamɛya ye o de bɛ silamɛw ka sɛbɛnfɛn kɔnɔ alikuranɛ kɔnɔ a kɔrɔbɔ dɔrɔn hali n'i ma kɛ silamɛ yɛrɛ fiyewu kira nana ni jogo minnu ye k'o sabati o ta dɔrɔn i ka baara kɛ n'a ye i b'a ye i ka diɲɛnatigɛ b'i kɛ tranquillisme kɔnɔ don o don hami ni kamanaganba ninnu kungoba ninnu o si t'i sɔrɔ sɛgɛ b'i don fan dɔ i b'i bɔ fan dɔ
mɛ n'i kɛra silamɛ k'a tɔgɔ b'i la n'i ma baara kɛ n'a ye min tɛ silamɛ bɛ fisaya n'i ye dɛ o tuma silamɛdenw a kana k'aw kɔnɔ k'aw bɛnbakɛw ye sira min choisi k'aw k'a maa ye k'o sira in tɛ siraw la ɲuman ye o de y'a yɛrɛ yɛrɛ ye o de y'a yɛrɛ yɛrɛ ye dɛ a ye sira in minɛ a kana kɛ fiyewu ko karamɔgɔw kungo de ye silamɛya karamɔgɔw kungo tɛ silamɛya ye dɛ silamɛya ye silamɛw kungo de ye dutigi kungo ye duko ye tiɲɛ don mɛ ni dutigi sara duden bɛɛ kungo ye duko ye sa dɛ a bɛ fɔ maa o maa ma ko silamɛ alakira mamadu taalen kɔfɛ bi kɔni bɛɛ kungo ye silamɛya ye tant que i ko i ye silamɛ ye i se ye mun y'a ɲɛ t'a la i se ye mun y'a sabatili la f'i ka lamaga dɔ de k'o la n'i m'o kɛ dɔrɔn i t'a la tɔgɔ in jalan tɛ dɛ tɔgɔ in jalan tɛ n bɛ se k'a fɔ silamɛ tɔgɔ yɛrɛ ni kafiri tɔgɔ tɛ yen n b'o walawala aw ye ɲɛfɛ tɔgɔ ye fitinin ye mɛ tɔgɔ minnu bɛ yen n'olu importance len tɛ kodɔnnaw ka sira fɛ o de ye ka fɛn nɔgɔlen dɔw tɔgɔ da mɔgɔninfin na n'a fɔ fali bɛ banakɔtaa minnu kɛ ka adamaden kuturu tɔgɔ ta k'a da o la olu n'a ɲɔgɔnnaw olu man ɲi mɛ ka mɔgɔ tɔgɔ wele yiriba wala ziraba o ka ɲi o ka sanu l'essentiel a tigi ka danbeya ni fɛn dɔ ye tɔgɔ jɔyɔrɔ o dɔrɔn de banna o tuma na k'i sigi k'e tɔgɔ ye musa wala lamini k'e ye silamɛ o tɔgɔ in dɔrɔn b'e kɛ silamɛ ye ten e t'i ye silamɛya ka manifestation foyi la e jɔyɔrɔ si tara misiriw bi jɔ i kɛrɛfɛ i ka mugan tɛ tara i ka jibitɔn kelen tɛ di i yɛrɛ bolo ti don a baara la san bi don k'a ban misiri kɔnɔ e ti don ka seli i y'a dɔn depuis i bɛna ye k'a fɔ tɔgɔ in n'i yɛrɛ y'a lajɛ a bɛ min yɛrɛ la n'e bi ten a nafa dɔgɔyara i ma o de la fɛn in f'a ka faamu a nakun ye mun ye n'a fɔra mɔgɔ ma ko karamɔgɔ dɔrɔn o y'i bonyanen ye ala fɛ kaban mɛ karamɔgɔya in baara kɛ ala kama i k'a tɔ to ala bolo i balocogo to ala bolo i siyɔrɔ ko to ala bolo i yɛrɛ bɛ se ka lamaga min kɛ pour i kana dulon maaw la dɛ o fana fara a kan i bɛ kɛ cɛ dafalen ye mɛ kana kɔlɔsi minɛ k'i sigi ten kana jalamugu meleke k'i sigi ten kɔlɔsi minɛli ka ɲi jalamugu ka ɲi mɛ fɛn dɔ kɛ i yɛrɛ bi balo i yɛrɛ la ni min ye ala t'a lase a late cogo ɲuman na cɛ bɛ dafa ten cɛ bɛ dafa ten an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuya ko ɲuman d'an ma inshallah walanda in tɔ an bɛna tugu a la ɲɛfɛ haza wa salam